Bisibiri joué kalo tile kɔnɔntɔ seliba ale ɲɛnamayara Mali kɔnɔ. I ka dɔn ka fɔ Bamako misiriba la sa, i ka dɔn dugutigilakaw olu n'u bilasirabagaw ye sɛnsɛn ka na bilasira fo misiri kɔnɔna la. Tuma dɔw fɔlikɛlaw yɛrɛ olu bɛ u nɔfɛ. Ɲinan seli i ka dɔn ka fɔ silamɛ caman de kɔni y'a yira ka fɔ a kɛra gɛlɛya de kɔnɔ, sabula Mali bɔra wagati de kɔnɔ mun na ɲanginiw kɔni olu tun bɛ ale kan. Mohamed Kimbiri n'ale ye Haut Conseil maa ye, an ka ale lamɛn. An ka jamana a kun bɛ gɛlɛya kɔnɔ, gɛlɛyaba n'o ye embargo min tun bɛ jamana kan. Alhamdulillah o wulila nka ale bɛ a kɔlɔlɔw an filɛ o de kɔnɔ. O de y'a to n'i ye misiri yɛrɛ cogoya lajɛ ka kow cogoya lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ɲinɛ seli ani seli tɔw man kan. A kɛra gɛlɛya kɔnɔ, gɛlɛya dan don. Wari tɛ maaw bolo, o de kɛra sababu ye maa caman bɛ yen al'olu ma se ka saga sɔrɔ ɲinɛ. Donc an bɛ dugawu de kɛ san wɛrɛ o k'a sɔrɔ an ɲinɛna nin kɔ. Ni san tɔw la Bamako misiriba yɛrɛ bɛ saga caman sɔrɔ silamɛw fɛ n'a bɛ a fanba k'o di dɛsɛbagatɔw ma. Ɲinan Mohamed Ahmed Toure n'ale ye misiriba jateminɛla kuntigi ye, ale y'a yira k'a fɔ o baaraw o ma se ka kɛ. O de y'a to ale kɔni bɛ welewele bila maaw ma, se bɛ minnu ye, i ka dɔn k'a fɔ an bɛ wagati min kɔnɔ gɛlɛya don, u ka ɲɛ u sigiɲɔgɔnw ma, se tɛ minnu ye. Mohamed Ahmed Toure. Alhamdulillah sanction kɔni wulila ka bɔ an kan, nka sa a y'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ, gɛlɛya camanba. Et donc a ka kan cogo bɛɛ la se bɛ minnu ye olu de ka se ka fɛn bɛɛ kɛ pour que fantan minnu bɛ u ka nisɔndiya ni bi ye kosɛbɛ, ka fɛn bɔ i kun, i kana caya lajɛ, i k'a di i sigiɲɔgɔn ma, i badenw ma, miskinaw ma, wallahi i b'a sɔrɔ i ɲɛ sini. An b'a dɔn k'a fɔ kabiri san 2012 Mali kɔni ale bɛ gɛlɛya kɔnɔ a kɔrɔnyan fan fɛ fo ka taa bila a cɛmancɛyan fan fɛ. O la sa seli ye don ye mun na malidenw u bɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛɲɔgɔnya k'o ɲini, mun na malidenw bɛɛ bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka i ka dɔn k'a fɔ Mali k'ale kumabɔ. Burema Sumano ale ye jeli ye. Fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka ɲɔgɔn magoto, an ka ɲɔgɔn hakɛto, an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mɔgɔ kelen. Degun ni kungo min bɛ jamana kan bi a ɲɛsin ma k'an kɔkɔ don a la. Facɛ min tora an bolo n'o ye Mali ye, ka o bɔ kunbalan na, ka bɔ kungo la, ka bɔ degun na. O weleli kan de bɛ n bolo, Ala ka n ka seliw caya. Seli ye duwawu don ye, o la sa musolakaw olu ma to kɔ o la, u ye duwawu kɛ jamana ye ani jamanadenw ye. Sawudatu Jawara ani Jɛnɛba Kuyate. Ala k'an ka Mali basigi yarabi ama an bɛ min ɲini masa Rahamani fɛ Ala k'an ka Mali basigi, Ala kana tɔɔrɔ se an ma abadani, Ala ka denmisɛnninw sɔn ka nafolo caman d'u ma, ka garijɛgɛ ɲuman d'u ma. Mali kɛ ɲɔgɔn fɛ, ni adamaden kɛra ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛn kan kelen ma. Adamaden kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ peredan ye a tilennin don a kɛ dɔ fara ka tilennin kan. Ne bɛ dugawu kɛ cɛman ni musoman, Ala kɛ hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. Samiya ɲuman ani gɛlɛya min bɛ malidenw kan k'o ta ka b'u kan, ani ko malidenw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na. O de y'i ka dɔn k'a fɔ bi selibadon in na malidenw olu ka folikanw ye ani u ka laɲiniw ye ka ɲɛsin malidenw ma ani Mali ma. Ne yɛrɛ b'a fɔ ko aw san bɛɛ Ala k'an ka sanw olu caya. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.